Oh. Ah. Mau kena lain dah. Balimaw an bɛ foli ani tani lase aw bɛɛ ma aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw minnu sɔgɔlen banna k'an ka bi direct lajɛ su in na nin ye direct tune rapidement an ye nin sigi ka wele bila bɛɛ ma dɔwɛrɛ tɛ an kun taara Segu an kun taara sanyɛlɛma ɲɛnajɛ la Mali ka san 62 ɲɛnajɛ la an bɛ foli lase Segu dugutigiw n'a diinɛtigiw bɛɛ ma an b'u fo dante foli min na fɛn min ye Kadi Jalo ye Jalo Buti États-Unis an b'a fo Mamadu Jawara an b'a fo alimentation Mamadu Jawara Bamakɔ kura an b'a fo président parking an b'a fo donso ka kuntigiba n'o ye Jawara ye an ka foli bɛ sa a ma k'a fo dante foli min na n'an ye foli lase o ma n balimaw Segu gouverneur vraiment k'a fɔ ko a ka festivité a ye ɲɛnajɛ min kɛ an bɛ se ka fɔ ni ɲɔgɔn dɔgɔyara Mali kɔnɔ n'an y'olu fo an bɛ foli lase les directeurs régionaux de la police de Segu Kulubali a n'a ka cɛden bɛɛ ani a ka finitigi bɛɛ an bɛ foli lase u bɛɛ ma u y'an bisimila kojugu ka ɲa vraiment an ye bonya bɛɛ sɔrɔ Segu su in na an bɔra k'an sigi joona k'an sigi ka sini Mali bɛ bɔ 13h wagati n'o ye Mali 13h wagati n'a bɛ bɛn New York 9h ma an b'a ɲɛfɔ ye bɛɛ k'i sigi ka jabaranin kɔrɔ Mali ka discours bɛna ka na discours historique discours mun ni maliyɛn bɛɛ bɛna i yɛrɛ y'a la kosɛbɛ maliyɛnw su in na an bɔra k'an sigi mun na joona an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye CEDEAO ye décision a ye réunion min kɛ a ye hakilina ta k'a fɔ ko Mali ta de bɛ intéressé o de la k'a jira k'a fɔ o kumana délégation dɔ kan ka na Mali la yan ka na an ka président ba ye n'o ye colonel Assimi Goïta ka na a rencontrer n'o ye Sénégal président Togo président ale ni Ghana président k'olu bɛ ka na ale Assimi rencontrer n'Ala sɔnna ma ko ka na kuma ni Assimi ye fɛn min ye 46 mercenaires présumés mercenaires minnu minɛlen don ko olu bilali ko n bɛ wele bila Mali activiste bɛɛ ma ka wele bila CNJ ma ka wele bila CAFO ma ka wele bila Mali tɔnba bɛɛ ma yɛrɛwolo ka taa bila fɔnba n'o ye Korema ye ka taa bila Aremaw la ka taa bila Mali société civile bɛɛ la an bɛɛ ka taa aéroport minɛ Mali ye communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ ko sigili bɛ taa kɛ New York n'o ye CEDEAO ka en marge de la rencontre CEDEAO kan ka taa assise mun kɛ Mali ye communiqué ka CEDEAO rappelé k'a fɔ ɲɛna a bɛ k'i da don dossier min na le dossier est judiciaire et non diplomatique ni politique Mali tila ka communiqué kalan tugun k'aw bɛ taalen kuma min fɔla a ka assise nin ko n tɛ n yɛrɛ y'a kɔnɔ Mali ye plainte dɔ Faransi kama CEDEAO ma deli ka délégation bila ka na lajɛ e ni ne bɛ sous région kelen daloi min b'i bolo Faransi kama i ko Faransi ka souveraineté violée i ko Faransi ka espace violé à plusieurs reprises aw ma deli ka na lajɛ k'a fɔ bon a y'a to au moins aw k'aw ɲɛ da Mali ka prévu kan aw ma deli ka na k'a ɲini Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Mali bɛ djihadisme kɔnɔ Mali bɛ terrorisme kɔnɔ
Et les pays voisins aussi prêtent leur service à la France pour déstabiliser le Mali. Et avec tout ça, vous osez qu'à faire une délégation blacana. C'est pour rappeler le gouvernement malien. Moi, ça va me canaliser. Délégation. Délégation me canaliser. Une délégation est née, nous n'en avons pas boya. Nous me ka corvar. Muso ça va me blalader. Amen, nous nous remplacer. Ni Nations Unies ko teke. Aka donc a fo France fene minga mala na ma dadu la kana dadu. Donc amé muni Mali population perfect. Tie fara muso ka demsen anima bakoro. Beka fara ñon kan. Nous bina domina aéroport là. O ka soro na kara an shima ñana. An beka donc a fo ko o yanga jonya duru tege do en ka bo an kana. O be se todi. Mali plainte de France kama. C'est là où m'a mis à lui donner un café, Mali a plainti, à tirer fera galon et donner un daka. C'est là où m'a dit qu'à donc à faut que Mali est rébé. Donc, n'y a qu'un gouvernement blanc, à faut que Mali n'est pas un État souverain. Mali gouvernement veut communiquer, qu'à faut aouiller, pour attaquer à quoi est-ce qu'on a. On est en jabi mou monsieur Malima. On est mou mou blagana, Mali ka mou nebal. On t'a iron de kumamina Mali ka saratala. Ambalo Sissoko. Kafina quoi. Un général qui ne peut même pas se sécuriser. Un général qui n'a même pas d'armée. Un général qui ne peut même pas sécuriser sa propre population. A plus forte raison qu'à pourquoi on a dans le problème. Et ni ala tani c'est d'un côté. En bolo fait que Mali problème na tout. Mali ka boni. Femi en bolo ka doué. Nous et Guinée-Bissau. Tant que même Mali là, à te Guinée-Bissau là. Mali armée bolo fera quelqu'un boni Guinée-Bissau. Et que armée un général. Et massé qui a palais de sécuriser. Et général Thomas armée sorka. Fait mieux Bissau Guinée reste sécurisé. Et les mini data card de moi faire une thème là et Emma. Et comme c'est là contingent de bras et la palais sécurisé. C'est la FEDER qui paye les troupes pour sécuriser le palais de Ambalo. Ninte moloyaye. Ni c'est d'un côté, on est à la tête Ambalo fait de Malikokumal. Ni c'est d'un côté, quand vous êtes dans la même sous-région, est-ce que Ambalo c'est qu'à Dado, en Atarkouta, en Aladje, dans même Mali là, Orient même Mali là. Mali, trois empires, trois grands empires. L'empire du Mali, l'empire de Ghana, l'empire Songhai. Voilà les trois grands empires qui ont constitué, qui ont donné la naissance de cette grande république qui est la République du Mali. Un petit pays comme la Guinée-Bissau, au présent, un général sans galon, un général mannequin, un général sans armée qui n'a jamais tiré, même une seule fois. Et les ministres qui veulent dire comment quand faut passer Macron Bible à Tioula. Parce que est-ce qu'en marge en un jour de la rencontre de la CEDEAO, n'a sur le président Reto Bounia Beyoro et manqué si que verdict est tombé avant le procès. Vous avez quelle qualité, monsieur le président, qu'a faut que des sanctions d'eau prédit, qu'a faut que des sanctions d'eau, si il y a une casse à l'Iran, et vous n'avez même pas de respect pour les autres, pour les collègues présidents. Toi, Bounia Théoro. Ni mɔgɔ min b'a ka jamana bonya a b'a ka jamana denw bonya hali ni ɲininkara nin question na parce que faransi ɲininka dɔrɔn faransi RFI ni faransi ɲininka donc ni faransiw ye fɛn fɛn fɔ i b'olu jaabi Guinée premier ministre ye min f'i ma tribune na Mali ta bɛ juguya n'o ye an bɛ min fɔ Daminba ye viens rejoindre tes frères voilà une nouvelle CEDEAO qui se dessine comme ça. Colonel Mamadi Doumbia nana ani Assimi an ye fête kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ala barika la mɔgɔ wɛrɛ bɛna fara Mali kan an bɛ CEDEAO kura dilan ka bɔ nin cɛkɔrɔba ninnu bolo e m'a dɔn an balo ta nin ye saya ɲani da ye e mɔgɔ min ma se k'i ka dugu yɛrɛ sécuriser e général e ma deli ka marifa yɛrɛ ci a y'a ka dɔn a ka parcours a ka parcours a ye dɔn a ka bibliographie ta a ka lajɛ qui n'a même pas participé à une opération quelconque. O de bini siga ba do Maliko kuma la. Ni CEDEAO te eni ala te Mali chuma usani ambalo ni Guinée Bissau be nyana mai.
et de bini sigi ka fo ke ba fo way kabele traitement Mali de gato e de mana Mali la banda o be sigi domina o do o ya so ni makoromandi. Le seul président à avoir pris part à l'investiture du Mali après le coup d'état et de mana banda o ka sigi la ke e be boba flabi ke malien ke be boba flabi dabe mimi depuis ni sigi la CEDEAO kuna personnalité de CEDEAO crédibilité de CEDEAO la bili mbalma o be se ka ni fam to di Bazoum ko sanction mi tara giko sanction kanga ta sanction mi tara Mali kama ko sanction kelen sera ta Guinée kama ko parce que ko Guinée a des débouches à la mer. Donc les pays continentaux tels que le Mali, le Burkina et le Niger, nous les faut-il que aux sanctions allez les pays qui ont des débouches à la mer, demandons munu be ni ko jibu bolo c'est là dugu kelen kono imiri. Deux types de sanctions pour la même faute. Doye coup d'état ke o ma se ka élection ke et embargo sioka il est daw tugu il est fin beke ko ma se ka calendrier di do ñogona ke ko non ko parce que ko jibo fi donc il be miri sanction façon wala la awre bina do ko seda wore ko na fati seda ko balo lire la abina doni de la ko seda wore te ça veut seda wore manga exister ils n'ont même pas de sanctions propres en cas de violation des textes même de la CEDEAO. Ali CEDEAO est massacré avec un propre règlement bon. Et à CEDEAO texte du Benkono. Avec foko CEDEAO et l'homme quand la CEDEAO dugu do mofi. A été CEDEAO texte ta kalaje. Il t'a semé fancy qu'à foko les rayons de la CEDEAO peuvent se tenir hors d'un pays et hors du territoire maintenant d'un pays hors du territoire même de la CEDEAO. Aya emi donc malien be wolelen do ne ni cɛ saba ninnu donna Mali kɔnɔ an ye Ivoirien muso saba min bila an bɛ nin kɛ k'olu dafa ne ninnu mɔgɔ saba nana Sénégal délégation fɛn ta Ghana ta dugudo in ta Togo ta fort an bɛ mɔla i ma an b'i bonya aw ma se ka na Mali ka problème ta k'a lajɛ aw ma se ka Mali lajɛ k'a fɔ Mali ye plainte do France kama au moins a y'a to an ka coup d'œil fili Mali ka prévu kan hali n'a y'a sɔrɔ Mali ye galon tigɛ aw m'aw da don a la hali aw taara sommet la aw m'aw da don a la i b'a fɔ ko Mali t'aw dɔ ye i b'a fɔ ko Mali tɛ CEDEAO la mais a ye mɔgɔ bila ka na n'a ye mɔgɔ bila ka na a tɛ fɔ an kɔ yan a ye mɔgɔ bila ka na n'a ye mɔgɔ bila ka na n'o taara an b'an sigi an b'a lakali n'a ko k'aw bɛ na Mali kuma ɲɔgɔnya ko wɛrɛ la aw bisimila CEDEAO dugu o dugu diɲɛ dugu o dugu quand tu veux individuellement rencontrer l'autorité de la transition tu es la bienvenue mais k'a fɔ k'e de bɛ na e min y'i da don Mali ni France cɛ problème na France ye Mali territoire violé 10 fois e ma kuma France ye terroriste armé e ma kuma France ye Mali kan fɔta ka di terroriste ma e ma kuma France ye ala minɛ ka wari bɔ k'a di terroriste ma ka Mali déstabiliser e ma kuma au moins Mali m'a fɔ ko France jo do France jo tɛ Mali y'a ɲini Nations Unies fɛ dɔrɔn a k'a ka prévu minɛ k'a lajɛ au moins ala ka examiner opportunité ma di Mali ma aw de bɛna aw da don sisan ko mais ko 46 personnes ko mercenaires k'a bɛ délégation bila ka na Mali ko k'a ta aw reconnu k'a ta ko délégation reconnu donc o kɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ na aw bɛ fɛ ka na coup d'état ou bien ka na Mali déstabiliser de sinon c'est pas quand même pour rencontrer Assimi n'i ye ninnu reçoit ninnu natɔ ni fɛn minɛ i ma sigi ni min ye bɔ an ni ninnu cɛ Assimi bɛ bɔ an ni ninnu cɛ et mais comment se fait-il que e ni mɔgɔ dugu min bɛ sous région kelen o dugu bɛ attaqué o bɛ agressé e tɛ kuma o la et fo dɔ ni marifa nana don o dugu kɔnɔ marifa b'a bolo i yana k'a fɔ k'a fɔ k'a b'aw jɔ ko mercenaires tɛ ɔ ni mercenaires tɛ u tɔgɔ ni mercenaires tɛ Antonio Guterres u tɔgɔ ye di an balo e m'a fɔ ko mercenaires tɛ yan ala c'est pas la ma se k'a même sa propre initiative il peut même pas s'exprimer maintenant hali an balo ka se k'a yɛrɛ hakilina fɔ a tɛ se ko ouais ko mercenaires tɛ ko parce que ko Nations Unies secrétaire général ko Nations Unies tɛ ko mercenaires tɛ e ni ala cɛ lui il mérite d'être le chef le président de la conférence des pays
des grands pays comme le Mali, des grands pays comme Burkina, des pays d'histoire comme la Guinée, et des pays comme le Nigeria, ni CEDEAO côté ou ni alacha ambolo se kani dugu jumɛn mara ambolo à quel niveau ambolo be se tout dit awre kani ni nadie un général qui n'a même pas pu sécuriser son propre palais, son propre domicile, sa propre population o de bina fo kabna dado dugu wɛrɛ ka kuma la ko ni générali hein Mali dambe me Mali la atila dambe be asimina atila au moins armée be Mali bolo. Au moins, Mali bala qui défend. Dore maseka ambalo balika edon ka fi. Fo drogu firlaw. Terusute, jadi sute, ali terusu maseka, ali rébellion te, et rébellion re obseka la kali. Mais des vendeurs de drogue, des narcotrafiquants, ou les traits idéologiques à voir parler comme. Et bien nous jouons avec la for joy. Mais à là, sini. Ambe kuma do okulo la aw ma segini mi e Mali gouvernement nga bo jona mo ba ka communiquer la délégation sabambe kala de ambe fait Assimi ika fouye pour senga na su ambassade la Mali ko kale ta yere u ka assisi yes u ba ta yere mu na Mali ko kale ta kala maka data la wa jabi Mali data jabi fenela de donc ami kangar munduye amogo saba nu nana les trois femmes des présumés les trois formes des présumés mercenaires en boucle qu'on doit remplacer. Ama mo savoir ama wako chantage. Et mieux encore, le gouvernement malien a fait un communiqué pour dire qu'il faut chantager. Donc chantager fait mieux on veut mourir non fait. Donc vous voulez que Mali ait bla aka avec un communiqué propre sur ça. Ako chantage. Mali chantage faut awemi. Aki ma c'est un dossier judiciaire. Chantage correct dit. Itara mɔgɔ dɔ ka mɔgɔ minɛ ka na n'a ye k'a fɔ ko n'a ma fɛn dɔ d'i ma k'i t'a di. Mɔgɔ min nana bi i ka jamana kan. Mɔgɔ min nana ni avion kelen fan minɛ ye. Yan'a k'aw jɔ k'a fɔ k'a bɛ Mali deli. A ye ɲininkali kɛ dɔrɔn ko Alassane ka taa ka mɔgɔw ɲini Nations Unies ni MINUSMA fɛ. A nana n'a ye MINUSMA de kama. C'est pas une affaire où on doit saisir la CEDEAO ni l'ONU. Il y a des gens qui saisissent, il y a des contingents nous et NSE, éléments nationaux de soutien. Mais tant qu'il y a des gens qui ont des gens qui ont donc, avec la délégation de la avec des armes, avec des gens déstabilisés. Il faut que ça il faut que ça autiste. Coup d'état bébé de Banadou, n'a comme coup d'état qui a embarqué. Ou un coup d'état que président, il est mal aimé. Assimi est aimé par sa population. Assimi est aimé par les Maliens. Ni a qu'à faire armée coup d'état que jamana de Moukma, ce qui veut dire qu'ils sont contents, qui ne dit mot consent. Ils sont d'accord avec le coup d'état. Donc, bi, à même une foyer, la délégation de la CEDEAO n'est pas la bienvenue au Mali. Au Canada. Un gouvernement qui a communiqué qu'à faire au Canada. Mais il y a nos tiers, Nala Sonama, Amina Welebla. Mali ma baubema aérion d'urgence aérion extraordinaire uniquement mobilisons-nous contre la délégation de la CEDEAO aw ma nama bonya ma nyere bunya et du coup on attaqué du coup on est violé un état criminel un état génocidaire comme la France ali oni masaka Mali jado là au moins ka France wele akana naka dalouay. Vous n'avez même pas respecté la souveraineté du Mali. Le ministre Blackaner, le Mali était un État souverain. Mais le Mali a été agressé. Le Mali a apporté des preuves prouvant que les ennemis du Mali ont été armés, soutenus par des éléments extérieurs. Vous n'avez même pas songé au moins de mettre cette question, inscrire et la plainte du Mali au rôle. À l'ordre du jour. Mais on ministre bien. On a Mali sous Mali comment. Mais il y a un ministre de Mali Soumaya. Mali est bolo jo. Francida. Mali est bolo de terroristes. Le Mali vient de dénoncer, de pointer les doigts aux parents des terroristes. Les parents des terroristes, Mali bolo de terroristes parents. Il y a un Mali terroriste gay. Aïe ministre de la France, parce que Mali bolo de terroristes soutenir.
n'a sɔrɔ ko MINUSMA nalen dakun ye terroriste kɛlɛli France de terroriste ka parrain donc MINUSMA kan ka ɲɛsin France de ma fɔlɔ. Personne n'a eu le courage d'accompagner le gouvernement malien pour essayer même d'examiner sa plainte. Et vous osez encore envoyer, je demande Amara Sila, Joe Bala, Cheikh Keita, Yerebolo Ben le cerveau, Femi Honorable Fombaye, Sente Tiena Mousso, Demse Anima Bakoro, le président du CNJ, la présidente de CAFO, les présidents maintenant des commerçants détaillants, des commerçants grossistes, ben, Ambe Wuli, ni ala biyar ndonche, n'aw dalen do aw yɛrɛ la, wallahi a ye don Mali kɔnɔ. N'aw bɛ se ko la, a ye don Mali kɔnɔ. K'aw bɛna k'a fɔ k'aw bɛna ko CEDEAO ka réunion jaabi. CEDEAO ma k'a b'aw bila ka na ko Ghana président ni Sénégal président ka ni Togo président. Mali m'a fɔ aw ye k'a sen ta ka réunion na k'a da t'a la. Aw bɛ réunion mun kɛ. C'est pour ça que le Mali a dit qu'il met en garde la CEDEAO contre toute instrumentalisation. Qu'il met en garde la CEDEAO. Parce que Mali va dans CEDEAO sera instrumentalisé. Car on est déjà content de l'Allemagne. Le gouvernement malien est très prévisible. C'est pour cela que le ministre des Affaires étrangères a fait au Dongo tribune. Le ministre des Affaires Serge Lavrov a fait à Kokoni Mouamou sera Mali ou qui veut Mali tient qui veut Israël intérêt parce que la relation russo-malienne est au-delà de la relation militaire ou de notre domaine. Serge Lavrov a fait au Dongo tribune a électricité Occident ma fenêtre a électricité Otama a électricité européen ma ka fouiller ou ka blue kuna ou que minga Mali la kun ko bi kala ka intérêt ale de juru do Mali la ale be ka million di Mali ma fu ale de be ka ta balo ni million ta ku di Mali ma donc ni Mali ma basi ale ka worte so la Russie a été claire l'autre jour mais na u dalendo aw yere la ayna ama ko chantage ata chantage ko do ni zeni na ka chantage parce que na ya umine ka fara don nunga ni France ga plenty ma discuter billahi anta ubla ni délégation nana ya ama fa ko 46 militaires ka be kana lone no fe o kuma ta la na ya umine ni France ka dossier français Mali plainte de France contre la no dossier ma examiner Nations Unies fa anta ubla amo la idu da awma na benawma ayna ni dungo do awja ayna enya ala na kache un général Filon un général Sangalon comme Ambalo Sissoko et général malien qui est baflabe kay qui est malien banaw sigilla et ni dogo ko force anti putsch que bo sigi alors que dogo folo de bi idéologie c'est donc allez mam maloya en ala te un général un général sans armée à l'armée tébulu éliminer dado armée baw kuma la ni féroté et ni mali be ñogo soro kena dimenka si c'est pas parce que vous croisez dans la même sous-région vous êtes dans la même organisation sous-régionale et ni assigne ñogo soro dadmena jonga srabe la ki ya rencontrer ni tando ibina soro ya iga délégation nous nana ite ma ko chantage auto chantage ko do ni zeni na chantage parce que nama mali dossier di nama mali dossier discuter na mo nana ote boya amo laydu da awma donc balmaw ni kunye vidéo kunguni ka bo ka mali fembe wole ame bo sanga samara do ansena now dalen do awre la ayna on attend encore le communiqué du gouvernement ami gouvernement communiqué kono gouvernement ko ata akarion tanyesrala ka mo ta akariona donc abe fe ka gouvernement kangoro gouvernement ngare soso mali bora ka kuma min fo ka ira fo mali kuma kan te foyi asimi kuma kan te foyi ni asimi kuma kan fait on attend le communiqué du gouvernement yani en mali rete ko fara ñonga naw nana ba so report lay naw jigna mali kono ka aussi aka on fen laje na ta um bunya ma yere bunya yana ka fo ka bina mali raconter fona ay na mali voir France plainte yana lay folo Mali plainte de France contre là ay no lay folo naw lay domina obse kana mali voir problème wala mais namo ke na ya aussi ya faut ka sortir de délégation la wone c'est d'accord est banni par sabla Mali ni Guinée d'abord olu buka boala du gore bina faro ko na ala son mbalma mbaw fo ka awol mondo dante folimina vraiment vidéo tuning ka wole bla bema malon ay boli ko do ay otongmo na ala son ma me ñongo so rapport là nous da don sena ka fo ko awol mondo ka fo bema ko wasala bonne soirée.